Bamananw ko kuma fɔlen kɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na. Tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de do. Sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 5000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 5000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper o de do i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a d'i ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro whatsapp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ni kanso sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Bi ye juillet kalo tile 10 san 2023 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka wagati o cogoya la kunnafoni ni y'ale waati sere Mali kunnafoni.net ale jabarani kan a y'aw bisimila. An ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa ale makɔnɔnen do Kayikaw ka dugu o kɔnɔna la juillet kalo tile 15 ka taa se a tile 22 ma kabini fɛn min ye Kayi gouverneur ye sa ni ale ye colonel Musa Sumare n'ale kɔni ye jamana ɲɛmaa ale ka tali ni ka o fɔ u ka dugu o kɔnɔna la sa Kayikaw kabi juillet kalo tile 5 tɛmɛnen olu kɔni wulilen do ni ka u jɔ u sen fila kan ka fara ɲɔgɔn kan ni ka olu boloda walasa ka se ka an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa n'o ye colonel Asimi Goyita ye ka se ka a bisimila cogoya min na Asimi Goyita min kabi a sigira fanga la n'a ma taa Kayikaw olu ka dugu o kɔnɔna la ni kɔni bɛna kɛ nisɔndiyaba ye olu bolo hakilina jiginna Asimi Goyita ta kun ye fɛn min ye Kayikaw ulu fɛ yen nɔ o de ye terrain kɔni ale ye baara ni ka o daminɛ a bɛna taa ni ka to o baara kunfɔlɔw nun doni ni k'o daminɛ ka tila tuguni fɛn min ye Kayindikaw ulu fɛ yen nɔ u ka cɛmancɛ kalanso ni o ye lycée public ye sa a bɛna o birikiden fɔlɔ ni ka o fɛnɛ da sira min n'a bɛ bɔ Kayi jɛma Bamakɔ o sira fɛnɛ o tiɲɛnen do o siraw baara kɔni ulu daminɛli ulu bɛna kɛ colonel Asimi Goyita a ka taali fanba o ye nin de ye. Moi ale kun kelen no ka ɲangili ni ka o ta ka anw ka jamana ka o sɛgɛrɛ kabini janvier kalo san 2022 o ye mois kelen kɔni u ye ɲangili ni ka ta ka bɔ anw ka jamana o ka ɲangili min yɛrɛ kɔni nu u y'a ye ka fɔ an ka jamana marabagaw kɔni olu ma kala don ɲina ni ka a bɛnna ka b'a fɔra wagati min na ko u ka ɲangili ni ka a wuli ka bɔ an ka jamana o kan an bɛ se ka fɔ sisan kɔni an ka jamana ale sen bɛna ye UEMOA ale ka kow la. Bingani wale kɔni taara ni ka donso ulu sɛgɛrɛ u dagayɔrɔ la a kɛra Majana sigida la Majana ale bɛ jɛnɛ o lamini na a kɛra sababu ye ni ka maa 21 ka ulu bɔnɛ u ni na u taara ni dugulamaw ka bagan 500 o fɛnɛ ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka badabada dilan nɔgɔya banbagatɔw ye. Ni wagati na Gawukaw fɛ yen nɔ fɛn min ye pomme terre kilo ye ale tun bɛ ka feere sɛbɛn wari 160 an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ Gawukaw fɛ yen nɔ pomme terre kilo ale bɛ ka feere sɛbɛn wari 300 o de la fɛn min ye feerekɛlaw ye sa olu y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye ko pomme terre kɔni ale sɔngɔ yɛlɛnna ko kun ye seliba o masurunya kɔɲɔ ye ko nka nin wagati na seliba tɛmɛnen ko dɔ bɛ se ka kɛ ka bɔ pomme terre ale sɔngɔ la. Dolanci ale bunakun kan sa juillet kalo tile 7 tɛmɛnen CCB o kɔnɔna la Sala Babi ale ye kunnafonidilaw ni ka ulu wele k'a yiru la k'a fɔ ko fɛn min ye kalafili natɔ ye n'o bɛ bɛn fɛn futu kalafili ma n'ale kan kɛ utu kalo nata in o la sa ko ale kɔni bɛna kɛ cɛbɔ ye o la. An bɛ to
ntolanci ale hukumu kɔnɔna la hali sisan nɔ san 37 o kɔfɛ AS Real ale ye san sɔrɔ Scorpion o kan ni 6-1 o ye an bɛ se ka fɔ ni wagati in na kɔni AS Real ale de kɛra champion ye kabini san 1980 o kɔnɔna la ka na san 1983 ma kana san 1986 la n'olu kɔni tun ma jɔyɔrɔba ni ka o sɔrɔ. Wagati na CEDEAO ale ɲɛmakura ni ka o sɔrɔ. Nigérienw ka jamana ɲɛma ale de ye CEDEAO ɲɛmakura ye. Ale ti maa wɛrɛ o de ye Bola Ahmed Tinubu ye. An bɛ taa kɔkan kibaru la. An bɛ taa Burkina Faso kaw olu fɛ yen nɔ. Burkina Faso kɛlɛkɛcɛw olu kɔni ye dankari ka gɛlɛn diinɛ tigilamɔgɔw ka taji fo ka taga se u ka kɛlɛkɛminɛnw ma minnu ni o kɔni tun bɛ ka kunda jibo kan nin kunnafoni in kɔni dira kari tɛmɛnen na u ka lakana tigilamɔgɔw olu fɛ. Amta Côte d'Ivoire kaw olu fɛ yen nɔ maa tan bɔɲɔgɔnko olu kɔni bɔnɛna u ni na alamisa su ka dugu jɛ juma na ka sababuya kɛ sanjiba o de kɔnɔna na Abidjan dugu o kɔnɔna la min ni a kɛra sababu ye ka tiɲɛniba don dugulamaw olu kunna. Ka kunnafoni ka o datuguni Gabon jamana o ye Gabon jamana ɲɛma ni o ye Ali Bongo ye. Ali Bongo ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko ale bɛna kɛ cɛbɔ ye kalafili nata in na u ka jamana o kɔnɔna la kalafili min yɛrɛ ni a bololalen don ka utu kalo nata in o makɔnɔ. Jana ka kunnafoni an ka o datugu sa tunga lafiya ni wagati na aw maa minnu bɛ ko terrain tɛ aw bolo terrain bɛ tunga lafiya ma aw bolo Banankɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ terrain kelen la bɛɛ lajɛlen titre foncier 15/20 i bɛ se k'a dɔgɔdɔgɔnin sara kalo 573 € fo ka taa se kalo 12 ma walima 380 € ou bien 18 mois ma ni o ye kalo 18 ni tilali ka terrain sara la terrain papier ale bɛ kɛ i ta ye terrain bɛ Pongé kaw olu fɛ yen nɔ o ye sifa wari miliyɔn 6 ye ni mɔgɔ bɛ kunnafoni wɛrɛ san an wele an ka nɛgɛjuru sira la 72 18 42 47 aw k'an bɛn donna nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.